cɛni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ n'a b'an suit sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ k'aw bisimila ko émission man di kɛnɛ kan n'o ye top star ye n'o de fɔ aw ye tant que aw sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni na aw tɛ stressé wa ni stress tɛ ɲɔgɔn ye donc bi aw ka lafiya kama an ye weleli bila an ka artiste denmisɛnnin dɔ ma a bɛ n bolo kɔrɔ yan nɔ n'a bɛna baro kɛ donc n tɛna kuma janya n bɛ kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye ma chérie. Ne tɔgɔ FATOUMATA COULIBALY. E bɛ ka maloya dɛ. I bɛ laisse la j'espère. Oui. I bila tranquille la ko bɛɛ ka ɲi. Nɔgɔ t'i la kɔngɔ fana t'i la. Ayi. D'accord sisan nɔ kuma b'i bolo i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an ye. Ok n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Voilà moi je me nomme FATOUMATA COULIBALY. Dite FC. Mais i ɲɛsin ne ma i k'olu fɔ kɛ e joli. A ɲɛsin e la. Ou bien comme e bɛ ka taa fo yen fɛla la. Ok ne de tɔgɔ ye FATOUMATA COULIBALY u b'a fɔ ne ma ko FC. FC ok d'accord FC nana cogo di FATOUMATA COULIBALY de ye fɛn na ka kɛ FC dɔrɔn to kɔ. FATOUMATA COULIBALY FC COULIBALY. D'accord genre i yɛrɛ de ye tɔgɔ in di i yɛrɛ la walima mɔgɔ ka tɔgɔ créelen de don wa. Non tonton Bayi Boubacar Jara de b'a fɔ ne ma ko FC. Donc ale nɔfɛ bɛɛ da yɛlɛmara FC. D'accord an bɛ se k'a dɔn n'a sɔrɔ FC yɛrɛ ye kalanw kɛ n'o ko bɛ cogo min na i bɛ se k'i da don o la ka dɔ ɲɛfɔ an ye o ko kan. Ne ye école kɛ j'ai abandonné à la terminale. Joli ka se fo yɔrɔnin na i bɛ se k'o kun fɔ an ye. A ka ca bon musique b'a la bon en fait n ye bagi kɛ une fois deux fois m'a sɔrɔ donc n découragé la n y'a bila. D'accord FC yɛrɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ dɔnkili kɔnɔna la cogo di genre ko in bɛɛ daminɛni ko in nana cogo min na yɛrɛ an bɛ fɛ i ko walawala yɛrɛ de cogo min na an bɛ faamuyali sɔrɔ o ko la. Bon fɛn bɛɛ ye kanu de n'i ye diɲɛlatigɛ fɛn fɛn kanu i bɛ nɔ bɔ a la n y'a kanu n ye musique kanu donc ensuite n gɛrɛla mɔgɔkɔrɔbaw la minnu fana bɛ ne fɛnɛ ni san cɛ donc olu ka dɛmɛ fɛ j'ai passé n tɛmɛna ni sira camanba ye donc c'est grâce à les grands artistes aussi que je suis là aujourd'hui. D'accord sisan i ka kuma b'a yira i n'a fɔ dɔnkilidala ma bɔ aw ka so e kelen de bɛ dɔnkili da dɔnkili kanu nana e la e y'a dali daminɛ mais e yɛrɛ ye dɔnkilida in daminɛ k'i to san joli. Ne bɛ depuis ne bɛ 5e année la bari depuis ne bɛ 5e année la ni n'an taara chant kɛ an ka 5e année monsieur je m'en profiter k'a fɔ nin yɔrɔ na monsieur Sanogo ale b'a fɔ FC dɔnkili da n bɛ point dɔ d'i ma ne ko monsieur dɔnkili ni kalan point tɛ se ka kɛ kelen ye a b'a fɔ k'a da hali n'a ma point di ne ma ne bɛ dɔnkili da ani buru ni fɛnw bɛ bɔ u ka so a bɛ na di ne ma ani jinimere ninnu fɛn bon depuis là o bɛ ka commencer ka ne encourager donc après n nana se 7e na n ye musique ta sɛbɛ la k'an t'o la finalement fo n nana école abandonné. D'accord faamuyali sɔrɔla o kuma ninnu na sisan nɔ an bɛ se ka dɔn n'a sɔrɔ album bɛ FC bolo walima n'o ko bɛ cogo di. Album bɛ sira kan mais a ma bɔ fɔlɔ n b'a kan. Album ma kɛ fɔlɔ. D'accord sisan nɔ nin wagati in na projet yɛrɛ jumɛn de b'i bolo. Projets bɛ yen album ko b'a la clip ni caman b'a la b'a dɔn ni kungo jeni ma ban mati tɔn san fo donc musique ye fɛn dɔ i b'a kɔnɔ ka taga de don o don i bɛ création kura de kɛ ka taga donc projet tɛ se ka b'a kɔnɔ quoi i ka laɲini de ye don o don projet kura ka na i ka o kɛ. D'accord FC sisan nɔ e bɛ dɔnkili minnu da i yɛrɛ de ka dɔnkili sɛbɛnninw don parce que denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ olu bɛ wali dɔnkili ta u bɛ segin a kan mais i yɛrɛ de bɛ dɔnkili ninnu sɛbɛn k'u da walima u ko bɛ cogo di. Bon ne bɛ don ni morceau ye studio la a bɛɛ ye ne yɛrɛ ka dɔnkili dilanni ne bɛ se de k'a yira mɔgɔ la min bɛ ne ɲɛ karimasina ne bɛ fɛ ka nin morceau in da a bɛ kɛ cogo di a b'a fɔ a da n k'a lajɛ n'i y'a da yɔrɔ min ka ɲi a b'a fɔ nin ka ɲi i bɛ se ka nin fɔ nin ma ɲi nin bɔ a la denmisɛnnin tɛ nin fɔ c'est pas bien olu bɛ kɛ quoi mais ne bɛ dɔnkili fɛn fɛn da apparemment ne bɛ n yɛrɛ lajɛ dɔrɔn ka dɔnkili da o kɔnɔna la. D'accord FC bɛ ka yɛrɛ commentaire kɛ ko bɛ yen nɔ ko FC bɛ se dɔnkilida la le nom de l'émission c'est Top Star
an bɛ yan nɔ an b'a wala wa prévu fana bɛ yiran dɛ sisan nɔ FC k'i voix fili n'a ka son dɔ ye san fo ne yɛrɛ ka yɛrɛ yan o ko tɛna nɔgɔya dɛ ou bien ne an bɛ k'an dege an ye école de d'accord ala k'a nɔgɔya yarabi ko nale Fatimu nana nale na Fatimu sarama nana kanu maula ɲanajɛ an ko ne mana balimaya farala wa ne mana furu ɲɔgɔn farala ma kana k'i ka kojugu sere FC o tɔgɔnin bɛɛ la tantɔ ayi ne ma sɔn an ka continuer micro b'i bolo mama nyenye kininge kisenyenye falato dune ayi falato dune basato falani falato dune nego falato dune fasato falani falamo dunsa ayi falato dune chesato falani falato dune manyenye mama nyenye kininge kisenyenye falato dune ikana kashi de fala ikana kashi imana kashi wolo fase alla imana kashi ijugubi yele fala ya mandi hey. D'accord FC, merci beaucoup. Voilà FC komi donc les dani flani aw chama ba foka amandoko ambe domine ko bi deme bagodo bi FC la mimi ki i deme kay lancer quoi. Bon, dɛmɛbaga bɛ na minnu bɛ ka u se kɛ n ye parce que i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min tonton Bayi yɛrɛ b'o la a denkɛ b'a la Sanba a n'a denkɛ wɛrɛ bɛ yen Abdoulaye Samake olu bɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ avec les promos parce que u bɛ na jouer Africa show la ensuite clip ko yɛrɛ bɛ sen na fɔlɔ avec Sanba Bayi Junior donc o ma ban fɔlɔ. D'accord. Sisan nɔ FC ka voyage ko ninnu i bɛ tournée dɔw kɛ walima olu ko fana bɛ cogo di? Bon, n bɛ tournée kɛ mais ne ka tournée tɛ ka wuli k'a fɔ n bɛ taa tournée kɛ n yɛrɛ ye n'i ye n wele concert bɛ yen kɔɲɔ bɛ yen n bɛ wuli ka taga olu la mais dɔw bɛ wuli n bɛna taa tournée kɛ nin yɔrɔ in na dugu ni dugu la non j'ai jamais fait ça n ma deli k'o kɛ et puis a ma di n ye fana. FC mun kama tantɔ olu ma di e? Non ka wuli yɛrɛ ye wuli welelen bugɔ ka di dɛ ni wuli yɛrɛ ye ka taa mɔgɔw fɛ yen nana concert la n'a mi accueilli ka ɲɛ ala ye mɔgɔw da m'u ka faamuyaliw kɛ kelen a m'u dusukolow fana kɛ kelen donc dusu dɔ bɛ ne la n t'a fɔ a ka bon sa a ma bon dɛ mais ne tɛ sɔn lagosi ma o man di ne ye bari ni wulila ka taa maa sɛgɛrɛ a ma diya a tigi ye n'a ye fɛn fɛn sɔrɔ a la i y'a ɲini a to i ka wele n'i welela fɛn fɛn la i ka kunkɔrɔta b'o ko dilan. Voilà FC depuis ye dɔnkilida daminɛ fo ka na se bi ma ko jumɛn de kɛra i la min yɛrɛ y'i tɔɔrɔ kosɛbɛ n'a a b'i hakili la i ma se ka ɲinɛ a kɔ. O ko musique kɔnɔ ese ɲuman bɛ k'i la tout comme juguman bɛ k'i la cogo min na mais n'i y'a minɛ dɔrɔn c'est pas facile i ka baara kɛ n'a ye quoi ma nɔgɔ sinon jugumanw bɛ k'i la camanba mais a tɛ se ka to i kɔnɔ k'i b'a to i dusukun na k'i bɛ baara kɛ n'a ye c'est pas facile bon ne kɔni moi permanemment ne tɛ fɛn to n kɔnɔ a digilen don na ko n tɛ se ka ni hakili jiginna la n tɛ lafiya o fɛn tɛ o mɔgɔ tɛ. Donc an bɛ fɛ ka dɔn sisan nɔ musique yɛrɛ bɔ a la i tɛ baara wɛrɛ kɛ yan? Tɛ foyi kɛ. I ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ musique de ma. D'accord faamuyali sɔrɔla o fana na. Voilà an bɛna kuma ne dɔnkili gɛlɛyaw kan depuis i donna dɔnkilida la fo ka taa se don min na i ko bi i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se k'i da don o la k'olu dɔw fana ɲɛfɔ an ye. Ala gɛlɛya ka ca a ka ca d'abord i bɔra famille min na mɔgɔ si tɛ min ye dɔnkili da i b'a daminɛ ni dans la famille d'abord i bɛ gɛlɛya daminɛ yen fɔlɔ ensuite i jɛɲɔgɔnw n'i donna milieu in yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ i ni artistes ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ artiste kɔrɔba bon bɛɛ tɛ se k'i dɛmɛ comme tu veux quoi bɛɛ tɛ se ka aide k'i ye i n'a fɔ e mago bɛ dɛmɛ na cogo min na quoi
Donc à manoro au rôle la gela chamamba moi j'ai fait au début de ma carrière j'ai fait 3 ans n'était en famille là les fago musique madai j'ai abandonné la famille quand elle m'a accordé fille donc c'est après qu'il ni segna kana sokona bon o era ni furu do na nyona donc j'ai abandonné chien qui mais c'est cela alhamdulillah. Ah mais FC en attaqué sɛgɛn minnu sɔrɔ yan ma taa o a bɛ se ka kɛ sɔn bɔ studio ko problème ninnu ni wariko ninnu sɔn tɛ dilan bon tɛ ne taga à vrai dire studio ko problème na ni ma gɛlɛya ba sɔrɔ a la parce que vie pare mɔgɔ caman b'a dɔn vie pare tun ka studio bɛ farafinna lo la ne yɛrɛ ka répétition caman ba tun bɛ kɛ ni ne bɛ bɔ école la dɔrɔn pour ne pas que ne somɔgɔw k'a dɔn ko ne bɛ ka musique kɛ ne bɛ n dogo ka n sigi ka répétition k'olu nɔfɛ jusqu'à ce que don dɔ la vie pare ko ne ma ko ni morceau dɔ bɛ ne bolo ko ne kana n'a ye k'ale b'a dilan ka di ne ma ne ko n y'a mɛn donc o y'a sɔrɔ jitu mamu samake bɛ yen kulu tɛ kulu ye mamu y'o yɛlɛ e nɔfɛ kan kelen fɔ n ye o tun bɛ yen o ko vie ko n bɛ a ka n bɛ studio 3 wari d'i ma morceau 3 wari d'i ma i b'a kɛ a ye quoi donc jitu mamu y'o sara ne ka morceau fɔlɔ-fɔlɔ de kɛra ni ye ne sɔnni fɔ ne bɛ sɔn fɔ nɛgɛ bɔ i la min mana ne sɔnni fɔ balima jugulu min mana ne sɔnni fɔ ne bɛ sɔn fɔ nɛgɛ b'o la donc ne ka morceau fɔlɔ de kɛra o ye après vie pare caman dɛmɛ caman kɛ ni mago bɛ ni min ye dɛmɛ kɛ n b'a fɔ tɔnɔ pare ne bɛ fɛ ka kanuma sina fasa la a ye nin fɛn kɛ ne ye a b'a fɔ na ni dɔnkili b'i bolo na ne i ni ne denkɛ de bɛ jɛ la donc Mohamed pare mɔgɔw tun b'a fɔ peut-être k'an ye filaninw ye an kun ka di trop donc a vie pare b'a fɔ ko ni morceau bɛ ne bolo dɔrɔn ne ka na n'a ye ni min ye dɛmɛ kɛ ne ye n bɛ taa tɔnɔ pare n bɛ fɛ ka kanuma sina fasa da a b'a fɔ k'a da n'i y'a da yɔrɔ min ka ɲi a b'o k'a la yɔrɔ min man ɲi a b'o bɔ a la n y'o gɛlɛya bɔ o kɛra n ka studio ko tagabolo ye après maintenant n yɛrɛ bɛ taa studio min mana n yɛrɛ diya n bɛ taa n ka morceau kɛ yen nɔ n bɛ taa n ka jouer kɛ n'a ye gɛlɛya min n'i y'o sɔrɔ a la kosɛbɛ kosɛbɛ fɔlikɛlaw parce que n commencera ka ɲɛnajɛ sigi n yɛrɛ ye n bɛ somo ni fɛnw kɛ jusqu'à ce que ni nin dɔgɔkɛ o de tun bɛ n ka gɔni fɔ ale taara faransi donc ale tagalen faransi de ko nana segin tuguni ka sumaya dɔɔni parce que mɔgɔ min b'i dɔn o de bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ ale de tun bɛ ne dɔn a bɛ n ka erreur dɔn a bɛ n ka défaut dɔn Fatim nin ka ɲi nin ma ɲi a bɛ se k'a fɔ n ye ka sɔrɔ a ma ɲɛkun lajɛ quoi yaya donc ale tagalen n bɛ se ka fɔ n ye gɛlɛya fitinin sɔrɔ ale tagalen kɔfɛ sinon ka dawuda to Mali la a ma aussi fɛnba sɔrɔ musique ko la dɛmɛbaga caman bɛ na ni mɔgɔ b'a fɔ ko dɔnkilidala b'i kalan n karamɔgɔ ye dɔnkilidala ye i b'a fɔ kuma de la k'i karamɔgɔ bonya n'o tɛ karamɔgɔ foyi tɛ dɔnkilidala la ni fɔlikɛla tɛ n'i y'a mɛn i kɛra dɔnkilidalaba ye dɔrɔn ni fɔlikɛla tɛ a caman tɛ ɲɛnabɔ dɛ parce que dɔnkilidala b'a f'i ye de a bɛ kɛ tan ale tɛ fɔlikɛla ye a t'a dɔn fɛn min don donc ni fɔlikɛla de sigira n'i y'a da nin ga min ka ɲi nin ma ɲi i bɛ temps kɔnɔ i tɛ temps kɔnɔ fɔlikɛla de bɛ se k'o f'i ye. D'accord faamuyali b'a sɔrɔ la o ko la sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ i ni artiste dɔw ye collaboration kɛ ɲɔgɔn fɛ genre ka duo kɛ. Ne ni artiste ma duo kɛ studio la playback quand même ni artiste bon fɛn ne m'o fɛn tɛ ne ni artiste foyi cɛ ni artiste ka di n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la an bɛ tulonkɛyɛlɛw kɛ an bɛ live la an bɛ jouer ɲɔgɔn fɛ mais mun ye studio ninnu fɛn ninnu ye ne ni artiste ma duo kɛ à part Mohamed Pare vie pare denkɛ de don ne n'ale jɛra ka jitu mamu fasa da donc depuis o bɔra la ne ni rappeur dɔnkilidala wɛrɛ ma duo kɛ. Sisan nɔ FC yɛrɛ ye dɔnkili ko la i yɛrɛ ka rêve yɛrɛ ye jumɛn ye exactement i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ye. Ne ka ala deli ye n ka san sɔrɔ a fɔra a kana kɛ mais n'a kɛra a kana abandonner a to i ka dɔn n'a ye quoi hali ni ne ma wari sɔrɔ dɔnkilida la ne ka dɔn a kɔnɔ o de ye ne ka laɲini ye hali ni ma wari sɔrɔ n ka dɔn a ka fɔ ko ci dɔ tɛmɛna yan ni wagati in na 2021 kuma ou bien 2000 a tɔgɔ tun ye ko FATOUMATA COULIBALY dɔnkilidalaba kun don o ka fɔ quoi o ka fisa a ka fɔ ko dɔ tɛmɛna yan miliyɔn batigi kun don olu tɛ.
Voilà, si ça non, pardon, FC yɛrɛ ka inspiration bɛ n'a la cogo di? Dɔnkili parce que dɔw caman bɛ caman fɔ k'u ka dɔnkiliw na cogo. E yɛrɛ b'i ka dɔnkiliw inspiration u bɛ n'i la cogo di quoi en fait? Ne ka dɔnkili bɛ na ne la, n y'a fɔ cogo min, dɔnkili ye i b'a ta i yɛrɛ kan. Par exemple, a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ bɛ ka k'i yɛrɛ la, a man di i ye, i bɛ fɛ k'a yira mɔgɔw la, a bɛ kɛ dɔnkili ye. Hali ne bɛ ka baro min kɛ a bɛ kɛ dɔnkili ye. Donc a bɛ se ka kɛ a bɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ la i kɛrɛfɛ, i b'a ta i b'a kɛ dɔnkili. Ne ka fala filɛ par exemple, ne y'a ta ne sœur de sang, ale cɛ banna, bon j'ai vu les enfants, ils sont a ma diya dɔɔni fitinin quoi, donc du coup morceau in ne y'a kɛ dɔnkili ye, ne y'a ta ale la. Bon n'i ye ne sɔn fɔ ne bɛ sɔn fɔ ne bɛ bɔ i la parce que mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ waliden ma tɛ se ka f'u yɛrɛ ta ma. Bon n'i y'a fɔ ne ma a tɛ taa, n'i ye ne ni jama min na min ta sara ye, n'o tɛ n'an taara so ni ne taara so e ne mɔgɔ minnu ɲɛna olu bɛ yan. O kɔni o fana ye tiɲɛ. Olu tɛ yen o, ni jama la ni bin ta sara la n'an taara so a ma jan n bɛ taa yafa deli fɛ sinon ni ne yɔrɔ min ta sara yen. Ah, ok, d'accord. FC, famille, sur la Igan Kumana. Voilà, FC, en bas dans Mali, kono, il y a une fouille une artiste ou une artiste becadi. Mais, artiste du même fait be inspiré. Ma photo, m'a dit de becadi, mais boulot fait John Taka. Bon, Omujada de ka idoli. Malame, et les 3 années dont j'ai pas passé dans la famille, il y a chaman ba ke ale fi. Mujara fi. Il y a chaman ba ka fi kuluba. Donc ali amana gela nyawo ma ne ba ale ka musique de la mais na jira suina na jira ni morceau do na dana jara ni ne fana taranga animation ko la samedi were ne bi segna da tukuni. D'ailleurs même ale ka musicien korolum be bi jeune no fait ça. Donc chama o ba répertoire donc am jeune ne be jeune mo répertoire yere. Oh d'accord. Comme émission le don. Anya fo chogo mena amba be détail yang akla prévu di mo ma. Comme yere bora ko jara de kadi. Iko ki bi sa ka donglu la répertoire bébé ere bulu kaba. Donc micro BFC bulu. Donc ni yɔrɔnin na an b'an profiter ka Umu Jara fo f'a sigiyɔrɔ an b'a an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛnɛ fo FC bɛna show kan kun donc restez connectés. Kusumana ko ne tɛ sunɔgɔ dugu mana jɛ Umu tɛ sunɔgɔ wa kɔngɔ tɛ ne la minɔgɔ tɛ n na ne bɛ joro laban o la a ne bɛ joro laban na sindimi bana de laban ɲɛ ne bɛ joro laban na bolodimi bana de laban ɲɛ n bɛ joro laban na cɛtanya yɛrɛ laban n'o ye mɔgɔ ka kasi laban ko la ko ne taara sumabɔw fɛ jamana kɔnɔ sumabɔw fɛ wa ne taara beredalaw fɛ jamana kɔnɔ beredalaw fɛ ko ne bɛ taa laban ko ɲɛɲini a sumabɔw ko ne Fatima jadaw la fura bɛ donni n'u bolo mais laban ko fura tɛ donni kɛla si bolo mɔgɔ ka kasi laban ko la wala ne bɛ sira laban ko ɲɛ. Merci beaucoup FC, c'était trop bien. Franchement, tu as une très belle voix. Donc on va fier dans bonne continuation et tout. Merci. Donc amina tamani en question y alibi. Voilà comme FC era ko kalibe furu kono. Amba do na soro dombe walma no ko be togoti. Dembe den chaman ba. D'accord. Si ça no era ka foyer ni ka musique. Il be ka essayer ka ke ɲɔgɔn fɛ togoti. Parce que donc le daire man no foyer fene a vraiment ko wɛrɛ. Mais comment t'arrives à jongler ces deux? Bon, j'ai pas assez de problème foyer côté là. Naïdia mettons fille Naïdia je viens chez les parents parce que mon mari il n'est pas là. Si lui il n'est pas là, je suis seule chez moi. Donc des moments mina sorno souvent aussi mettant fille ne tchè bien sur elle là dit. Dès qu'il est bien fille. Ah d'accord, FC famille sur la okola. Voilà, amé dominer ko bi yere FC yere ka soye jumai.
FC bena yere genre i ka souhait qui yere dans 2 ans il peut faire qui yere tout dit quoi en fait. Yemi fio doron do mi fe ka yere aka foko FC kera dongli dala bay. Voilà. Jani nga ke mobile batigi ka ke war batigi ni sanu batigi aka foko akera dongli dala bay. Objani kusobe. Déjà ngaja. Chini yere be. Chini yere. Oh, d'accord. FC ala ko no ga yarabi o sebe alay. Voilà FC comme émission toma jamblé yere bakala wa jumɛn bi bolo ka lase an ka fanu ma. On est en filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen i yɛrɛ ka fanu fɛnɛ. Ok, n bɛ filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka n ka fan bɛɛ lajɛlen fo k'aw yɛrɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo ka aw yɛrɛ fo top star mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo i yɛrɛ fana bɛ fo n bɛ profiter mɔgɔ min sababuya y'an juje fa n b'a fo voilà c'est très bien, c'est une très belle émission parce que a kaɲi artiste denmisɛnninw ma minnu ma lakodɔn n'a bɛ kɛ tan ni caman b'a kɛ aw ta in cogo la anw dɔw na bɔ debi la dɔɔni. Merci beaucoup ma chérie. Voilà. Ayiwa an filɛlibaga n'an kanubagaw komi n y'a fɔ a ye cogo min na an n'an ka artiste denmisɛnnin dɔ tun bɛ ɲɔgɔn bolo FC FATOUMATA COULIBALY a bɔra n'a ye baro caman kɛ n'a hakili la an bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ o ko la o la dɔrɔn an b'a fɔ aw k'an bɛɛ diɲɛ wagati wɛrɛ.